kibaru, an b'o daminɛ ni Bamakɔ kɔnɔna ye. Kununko nɛgɛ kanɲɛ 14 waati, maa kamalen dɔ min si bɛ san 50 la sa, n'a tɔgɔ ye ko Agibu, ale kɔni kun nana sa ko k'a yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ban siɲɛ kelen. Badalabugu pont, n'o pont des Martyrs ye, a yɛlɛl'o kan ka t'i yɛrɛ fili ji la ncaki. A kɛlen ka i yɛrɛ sɔrɔ ji la min kɛ, ɛɛ, a ko k'a ɲɛma koyi, ne kun filila koyi. A taara i dulon pont yiri dɔ la, bolo dɔ la fala ye, k'i ja yen kaki. Kule de daminɛlen filɛ nin sa koyi. Minnu bɛ yen, ni olu bɛ ji la kɔlɔsili kɛ, olu ka sɔrɔ ka na dɛmɛ don a ma. Ala barika la, fɛn ma kamalen sɔrɔ. A yɛrɛ kɔni, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, u y'a ɲininka ko mun b'a la, a ko ale man kɛnɛ de, ale ma maa si sɔrɔ min bɛ se k'ale dɛmɛ k'ale furakɛ, se tɛ ale ye, k'a ka so, a ma se k'a ka so yɔrɔ fɔ. O la sa, min ye kojugu kɛlɛbaa ye, Bamananden Isaka Kulubali n'a ka maaw, olu ko sa ko maaw ka dɛmɛ don kamalen ma fala ye, yaasa cogo min na a ka furakɛli bɛ se ka taa ba la cogo min. Tɛ foyi m'a sɔrɔ, a ma jogin, ji ma don a la, foyi, sabula a taara i dulon pont na, pont sen na, yanni lakanabaaw ka na ka n'a sɔrɔ yen. Tɛnɛnkukaw fɛ yen, Tɛnɛnku min ye sous-préfet ye, ale taara sa yaasa u ka garabali o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nin kalo in tile 27. Min ye Tɛnɛnkunkaw ye, u ka marabolo ɲɛmaaw ani u ka dugutigiw n'u ka kabilatigiw n'u ka sifinw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sous-préfet k'ale bisimila kosɛbɛ. Min ye commissaire principal de police Usumani Jamutɛnɛ ye, ale n'a ka maaw taara fana ka taa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw fɛ yen, sifinw tɔgɔlaso min bɛ yen, ka t'o yɔrɔ lajɛ. O la sa, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa bɛ yen, n'o ye capitaine Musa Sangare, ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Gardiw fana ka peloton ɲɛmaa fana tun bɛ yen, n'o ye Amadu Sise. Min ye silamɛ diinɛ ɲɛmaa, haut conseil, olu fana tun bɛ yen. Sous-préfet yɛrɛ, a nisɔndiyara kosɛbɛ, ani denmisɛnninw ye baabu kɛ ka masala kɛ. O kɔfɛ sa, wula fɛ, a ka sɔrɔ ka taa sa birikiden fɔlɔ da, n'o bɛna kɛ garabali yɛrɛ birikiden fɔlɔ ye min bɛna sigi sen kan, n'o ye parc moderne ye. A baara kɔni kan ka kɛ san kelen kɔnɔna na. Baarakɛjɛkulu min y'a sɔrɔ sa, o yɛrɛ bɛ Moti mara kɔnɔna na. Min ye Musa Sidibe, a y'a jira sa ko a bɛ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn. Min ye sifinnakaw ye, k'u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Tɛnɛnkunkaw, k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la, ko ni Ala sɔnna a ma, baara in kɔni na teliya, Tɛnɛnkun na se ka lafiya, sabula centre Carter, ale min bolo don a kun ka se ka nin baara in sigi sen kan, ale ka laɲini ye o ye, baara ka se ka kɛ joona. Sous-préfet, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ɲɛna kosɛbɛ, ko sabula min ye Tɛnɛnkun yɛrɛ kɔnɔna na bi, basigi ni lafiya bɛ yen. Wa u ye laɲini dɔw fana kɛ sa, n'o ye jiko ye, u bɛ fɛ château d'eau k'o sɔrɔ, min ye furakɛli yɔrɔ sɔrɔ, ka minɛnw fana sɔrɔ o la. Wolomasiri tabaw kɔni b'u fɛ yen, u nisɔndiyalenba don o la kosɛbɛ. Sajolakaw, an ye kibaruya sɔrɔ ko min ye sanu baarakɛyɔrɔw, olu b'a fɛ ka tile 5 baarabila kɛ k'a daminɛ utikalo nata in ale kɔnɔna na. Sankaw fɛ yen, sɛnɛkɛlaw, olu ye sumansi sɔrɔ, sumansi min bɛna to sa u bɛ se ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan cogo min na. San dugu kɔnɔna sɛnɛkɛlaw bɛ a la Kɛnparana, Tomiya, Fangaso, Manjakui, Koro, Bankas, Jalasagu, ninnu bɛɛ lajɛlen ye sumansi sanuman in sɔrɔ juma tɛmɛnen, yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka sɛnɛ sɔrɔ taw kan cogo min na. Pro Aridi maaw, olu ka bolofara de ye nin sigi sen kan, yaasa sɛnɛkɛla minnu bɛ nin marabolo kɔnɔ, n'olu bɛ jɛkulu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ka se ka tɔnɔkantɔnɔ sɔrɔ kosɛbɛ u ka sɛnɛfɛnw na samiya nata in ale kɔnɔna na. Bankasikaw fɛ yen, min ye samiyaji kɔni doncogo ɲɛna kosɛbɛ, sɛnɛkɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko sanko ni ɲinanta kɔni, k'a bɛɛ lajɛlen doncogo ye kelen ye. Ni kow tora tancogo la kɔni, n'Ala sɔnna a ma, ɲɔ ni malo, ɲɔ a wulicogo ka ɲi kosɛbɛ u fɛ yen. Kuma tɛ min ye kaba, u y'o sɛnɛ, ka min ye shɔ fana sɛnɛ, bɛnɛfutu, bɛnɛ, o b'u bolo, ka taa se finikisɛ ma. U ye nin bɛɛ lajɛlen dan, ko ale kɔni bɛɛ lajɛlen wulicogo ka ɲi. Nka u fana sigilen don ka min kɔnɔ fala ye, o ye nɔgɔ ye dɛ. Ɔhɔ, ko nɔgɔ kɔni, o de tɛ ka ye fɔlɔ. Ɔ jɛkulu minnu fana bɛ jamana tɔgɔ la, n'o ye sɛnɛkɛlaw ye, olu ko ko n'Ala sɔnna ma, ko sɔɔni ko nɔgɔ bɛna na. Dɔgɔnɔkɛ dɔ ko k'aw ka sɔɔni min kana kalo 2 sɔrɔ dɛ, ko kabini mɛ kalo sɔɔni min ka fɔ fo sisan, fo sɔɔni k'u k'a lajɛ. Nka nɔgɔko in, CMDT mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Olu y'a fɔ ka cikɛlaw ye ko a ko gɛlɛyalen don. Segukaw fɛ yen, mara kamabɔli ni mara sigili, ale ni jamana yɛrɛ kibaruya sigi fɛɛrɛ min sigi sen kan, o baabu kɛra segukaw fɛ yen, n'o bɛ yɛlɛmali kɛ mara taabolo la, sigidaw taabolo, ale ni constitution kura, n'o ye sariya sunba kura min sigira an ka jamana kɔnɔ. Sɛbɛn fɛn bɛ yen, n'o bɛ se ka olu la olu lawaleya fana, k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye, o baara kɛra segukaw olu fɛ yen. Marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan, ale ni dugudenw. Gawokaw fɛ yen, fɔ ka bɛn kɛra k'a jira sa k'a fɔ boulangeritigiw ka buuru feere 30 la. yaasa dugudenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na. Chambre de commerce maa, olu ye boulangeritigiw wele, u n'u sigira ka kuma k'a jira sa k'a fɔ min ye buru sɔngɔ min kan ka fɔ, o tɛ se ka feere Gawo kɔnɔna na, o k'a to 30 la, yaasa min ye dugudenw ye, olu bɛ se ka lafiya. Bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni o ye. Wa fana a bɛnna ni taji fana nali ye Gawo dugu kɔnɔna na, o bɛ dɔ bɔ gɛlɛyaw la halisa. Tajiko ta nasira la, Falayi, Kucalakaw y'a jira sa ko taji kɔni sɔngɔ jiginna kosɛbɛ olu fɛ yen. N'o y'a sɔrɔ fɔlɔ u tun b'a san 700, 800, min ye bi bi na kɔni, a bɛ ka taa jigin fo 300 ɲɔgɔn na. Dɔw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko min ye station yɛrɛ la kɔni, a bɛ feere sɔngɔ min na Bamakɔ, bɛ k'a feere o sɔngɔ kelen kɔnɔna na bi. Dugudenw caman y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma, ko sabula taji yɛrɛ bɛ ka yeli min kɛ sugu la, o yɛrɛ ka fisa kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ni yɔrɔ min ka di i na taa ta ye. Tumutukaw fɛ yen, misiriba min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Sankore, n'ale bɛ misiri belebeleba sabanan fɛ, ale munni baaraw kɛra. Misiri in yɛrɛ san 600 a y'o de sɔrɔ. Tumutuka bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka taa min ye misiri munni baara kɛ. Minisiri Mamu Dafe, ale ka chef de cabinet n'o ye Saliya Male, ale tun b'a kɛnɛ kan. Marabolotigiw jɛkulu min bɛ Tumutukaw yɛrɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya kofɔ, olu fana tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan kɛnɛ in ale sigili la. Min ye Tumutukaw ka misiriba in ye, ale bɛ misiriba saba de fɛ: Sankore, Jinkarebɛri ani Siriyeya. Siriyeya tigiw, olu yɛrɛ fana ye welewelemada kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ ka d'u ma, sabula bi Siriyeya fana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na. Ale fana kan ka mun ka se ka baaraw kɛ. Welewelema dalen don se bɛ maa o maa ye, min ye Siriyeya ye, misiri ye, a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na, ni ale ye Wangaralakaw ka misiri ye Tumutukaw fɛ yen. Falaye, maliden minnu